muso ka denmisɛnnin ma bakɔrɔ l'âge grand Gejulo Kamara ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan l'âge grand Gejulo an bɛ masa Jalaki Bali fo ka waleɲuman dɔn ale min y'an bɔ kunun na ni ka bi lasɔrɔ bi ye donba ye alamisa ale ye don belebeleba ye furu don do dugawu jaabi don do grand Gejulo dugu ma jɛ kaban bilakun wɛrɛ tɛ anw na o de ka boli ka kumaso ma bɔ baara min bilalen bɛ ka makɔnɔ n'o ye Kalimu Tabɔ ka sɛngɛ olu ka sɔgɔbɛ grand Gejulo Kamara olu tilalen kɔ ka ban k'an ka kɔnɔ kumaw lakale ka di lamɛnnikɛlaw ma ladiriya kɔnɔ n'o de y'an ka todunkan ye ni an y'o kɛnɛba in kan farifaga t'a la galabu saliya t'a la min ye sirasi t'a la grand Ge n'an ɲɛ dara nin mikoro in kan an galabu bɛ kɛ gijigiji mikoro in ka d'an ye an y'a kanu diɲɛnatigɛ ko ko yase ka nɔ bɔ a la grand Gejulo Kamara f'i k'a kanu n'i sen kelen bɛ baara la i sen kelen bɛ kɔfɛ e sago ye min ye abada o tɛ sɔrɔ baara in an y'a kanu an bɛ dan n'a ye an bɛ wuli n'a ye an bɛ tile n'a ye arajo baara de ka di ni baara bɛɛ ye grand Gejulo baara in ye jamajɛ baara ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ fulakɛ bolo n'o ye fulakɛ misintan ye fulakɛ nɔnɔmugu mina Jibi Jakite radio jɛgɛfɔ officiel YouTube jɔn duman ni son duman o ku bɛ Mamutu Kamara bolo ni k'a bolo lamaga lɛri damadɔ maaw bɛ tila ka ja duman ni son duman ye yanni ne ye o ye kɔrɔlen ko ye san nana kɔlɔnna ɲiginin bɛ san mana kɔlɔnna ɲiginin bɛ e ko cogo di karamɔgɔ Buwa namu sigilanbatigi n'i y'a furu salen ye a yɛrɛ nɔ don n'o t'a ka d'a cɛ ye o la sa alamisa an kɔni e ni ne yamaruya dilen don an ma an k'an sigi sɛbɛnfura min bɛ bɔ don o don an k'an ka tata t'a la k'a woloma k'an siyɛlɛ n'a ye k'a kunnafoni k'a di Mali kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ seleke naani ma kosɛbɛ a banna grand Ge o tun bɛ kɛ kuma k'i hakili lajigi alamisa dɔn ye donba ye anw sigilen bɛ an tulo bɛ cortège kɛla dɔw la grand Gejulo ka ŋaniya a b'a dɔn o tɛ sabati min ye nana ye k'a k'a da k'a hakili latigɛ k'ale terminus ye Jibi Jakite namu an ye donkan fɔlɔ kɛ filanan an filɛ o kɛnɛ kɔnɔ ne ɲɛ b'i la y'i bolo don pala kɔnɔ e bolo e ni sɛbɛnfura jumɛn bɔra grand Gejulo ne bolo ni min bɔra o ye la lumière ye ale ko di yele grand Gejulo maa min y'a sɛbɛn o ye la rédaction bɛɛ lajɛlen jɛra ni ka sɛbɛnni kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye parti politique minnu ka tɔn da kolon cira grand Gejulo ni ala ma kunnaja kɛ min ye 2026 ye a k'u bɛ sɔn ka sigi sen kan dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in a bɛɛ lajɛlen sɔrɔla da garanti la sabu min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ni dala sumusumuniw ye grand Gejulo b'a ye k'a fɔ maa minnu ye sɛbɛnni kɛ u y'a yira k'a fɔ Mali ɲɛma u ye parti politique olu ka tɔn da kolon ci grand Gejulo k'a sababu kɛ mun ye min ye lajɛ minnu kɛra faso Mali kɔnɔ n'o ye asisiw ye n'o ye lajɛ wɛrɛw ye grand Gejulo jama fangirima da bɛnna min kan o de ye k'u ka politique ko bila kɛrɛfɛ pewu ni jama dun ko min grand Gejulo jamanakuntigi yɔrɔ de fɔ k'ale bɛ jama kɔ sɛbɛnnikɛla ko grand Gejulo parti politique ko minnu bilala kɛrɛfɛ ale ni association kɔni k'u bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ minnu ka baara taabolo kunkilenna ye politique ko ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ an ka jamana in kabini a furadama k'a daminɛ bɛɛjɛ fanga daminɛ n'o ye 1990 ye k'a daminɛ waatiw grand Gejulo kana bila 92 la i b'a ye k'a fɔ parti politique a ye san sɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ président Musa Traoré ale ka fanga dafirilen sɛbɛnnikɛla ko min y'o parti politique ye grand Gejulo a nana caya k'a caya ni k'a tɛmɛ maaw yɛrɛ dabali n'u dɔnko kan sɛbɛnnikɛla ko ni kana n'a ye dangan wɛrɛ la a ma ɲa min kɔ grand Gejulo a da kolon cira sɛbɛnnikɛla ko a ko kuma min bɛ n'i y'o jate minɛ i bɛ da la k'a fɔ k'a ko in bɛ sɔn ka kɛ dɛ sabu n'i y'a ka tubabukan sɛbɛncogo lajɛ d'après la phase de la dissolution des partis politiques, il semble que les autorités envisagent leur réhabilitation durant cette année 2026. Il semble que grand Gejulo maa min sɛbɛnni kɛ a ko ale ye nin sɛbɛnni kɛ ka da kun min kan Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ale kɔni y'a kanabɔ ni ka sanbɛ foli ta ka malidenw sɛgɛrɛ o sanbɛ foli senfɛ i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi y'a yira k'a fɔ avant projet n'o ye projet min yɛrɛ bɛna bila parti politique kan grand Gejulo min ye charte kura ni k'o dilan parti politique donkan kura o tuma k'a y'a kanu o tuma ko k'o baara kɛnɛ dayɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko grand Gejulo ɲɔ bɛ ɲɔbugu wa takan b'a la dɛ min ye parti politique cilen i b'a ye k'a fɔ min ye avant projet kura min bɛna kɛ
parti politique bina sigi ni kan minnu ye Grand Guédiolo i ka bila kundama jumɛn kɔnɔ se jumɛn ka k'i ye Grand Guédiolo min ye parti politique ka taabolo kura jumɛn bɛna fɔ i b'a ye k'a fɔ baara kura de bɛna yira ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko 2026 kɔnɔ Grand Guédiolo ko baara bɛ sɔn ka sigi sen kan dɛ n'a sigira sen kan Grand Guédiolo ni ka sira ta k'a den i b'a ye k'a fɔ parti politique min b'an ka jamana in kɔnɔ bi dɔw yɛrɛ ka fɔla 300 400 o tuma ni kɔni ye ni projet kura in lajɛ a bɛ sɔn ka kɛ damadɔni ye dɛ damadɔni an tɛna da fɔ nka damadɔni o tɛ caman ye dɛ ayi sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo n'i ye kow taabolo lajɛ jamanakuntigi ale ka sanbɛ foli a y'a yira k'a fɔ an ka bɛn ko la sigiw ka ja kunkilennaw ka dɔn ɲɔgɔn dɛmɛw ka caya furugufurugu ka bila kɛrɛfɛ o tuma min kɔni parti politique ye Grand Guédiolo k'u bɛna sigi u nɔ na ni ka baara kura ni hakilina kura ni kunkilenna kura ni k'o sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a bɛna kɛ don jumɛn o kɔni b'a fɔ maa ye bɛɛ b'i labɛn o tuma k'a yira k'a fɔ fiɲɛ kura dɔ bɛna ci parti politique ko la ni jamana ɲɛmaaw ni jama fangirinna ye fɛn min fɔ Grand Guédiolo ko taabolo kura bɛ kɛ n'o ye kunnafoni fila de ye an ye min bɔ la lumière kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn karamɔgɔ Buwa namu Mali flash o don a kumana a ko di maa min ka kalimongala don Daramani Siyaka o don dɛ yurugu kɛlɛli sigei ko fini bɔ fo nɛrɛ bɔ a filɛ dɛ maa o maa k'e bɛ jamana ka jɔda dɔ la k'i y'a kunu ko bolo bɛ jɛ i kan na payi i b'a wɔgɔ i b'a fɔɔnɔ i ka dunta tɛ o kɔrɔfɔ o de filɛ ayiwa sɛbɛnni na min kɛra Daramani Siyaka ka sɛbɛnni ye Mali info mɔgɔw ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn ko hali n'a sɔrɔ baara in a bɛ ka kɛ sutura a kɔnɔ nka k'o tɛ kɛlɛ in bali kɛlɛ mun ye jumɛn ye yuruguyurugu a kɛlɛli maa maa da yera la k'e bɛ jamana ka jɔda dɔ la k'e ye i bolo don a la k'a kunu i b'a fɔ ne yɔrɔnin kelen o don dɛ wa an ka minisiri n'o garde so ye k'a bi baara ka cogo min a bɛ baara kan ten a cɛ sirilen b'a fɛ a bolo kurulen b'a fɛ a ɲɛ kumunen b'a fɛ cɛ o cɛ i y'a ta i b'a bila so ni bala kosɛbɛ o don dɛ ayiwa k'o bɛ kɛ sababu ye jamana a bɛ sankɔrɔta sɔrɔ sabu kasabi fɛn bɛ minɛ a tigiw la o bɛ kɛ bila an ka kɛsuba kɔnɔ baaraw olu bɛ kɛ ni o ye nin baara min kɔni dabɔlen filɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a tɛ bila dɛ ayi wa ko baara jan sira jan baara don yafuma b'a la filɛ dɛ o la i bɛna ka na ye transition daminɛ waati jateminɛkɛla dɔw bɛ olu ka kegu u hakili juru caaninen don olu kɔni ko transition filɛ ka nin baara min dabɔ n'o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye ko maa ti to yen dɛ o don dɛ i y'a kɛ i dɛrɛ la président y'a fɔ kosɛbɛ o ko nin bɛ kɛ hakililasigi fɛn ye min bɛ kɛ sababu ye kasabiw u b'a bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ a tabagaw bolo transition ka baara u y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'i y'a ko ta k'a lajɛ wajibate kɛlɛbolo min wililen filɛ ko maa ma k'i ye dɔ dun jamana wari la peuple ka wari k'i b'a bɔ dɛ i b'a fɔ o tiɲɛ o de la n'i ye jateminɛ kɛ i bɛna ka na ye maa damadɔw bɛ yen minnu ye baara kɛ kadiribaw jɔyɔrɔbaw tun b'u bolo olu caman bɛ jumɛn bi ko Bamakɔ kura ka sugu ba k'olu bɛ yen ko yanni u ka jugement a don o ka fɔ maa maa kɔni bɛ yen ko dɔw bɛ yen olu ka dossier o fana bɛ ka sɛgɛsɛgɛ k'u b'a kan cogo min u b'a kan o jaabi fana mana bɔ ŋami ko tɛgɛ bɛ da i kan n'a sɔrɔ i ye tali kɛ sɛbɛnfura kɔni yera k'e karisa k'e nɔ ye nin ye k'o tɔ ninnu bɛ yɔrɔ min yanni u ka jugement ka se i fana bɛ taa bila yen n'o y'an ka maison centrale d'arrêt de Bamakɔ kura ye sɛbɛnfura an y'a bɔ Mali flash kɔnɔ Daramani Siyaka a ka sɛbɛn don Grand Gueye ni maa min kɔnɔ sanfɛ fɛntala ma a b'a fɔ k'ale bɛ fɛ k'a kunkolo siɲɛ l'indépendant maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Dawuda Sangare fulakɛ ka kalimu ka di Dawuda ko i da sen bɛ wari dunko kuma min ma Grand Guédiolo bamuru kɔrɔtalen bɛ dɛ jamana masakɛ a y'a yira k'a fɔ ɲɛda ko t'a la tɔgɔ ko t'a la Grand Guédiolo an bɛɛ de ye faso maliden maaw ka dɔrɔmɛ kelen kelen faralen ɲɔgɔn kan ko k'a ta ka don foroba baara la ni maa min ye jagɛla kɛ ni k'o ta k'o nɛmu Grand Guédiolo k'i b'a sɔrɔ k'a bɔ affaire paramo dɔ a ko min ye ni tosira ye Grand Guédiolo an b'a gɔn k'a gɔn a tɛ gɔn ka ban min kɔni wari mun tununna Grand Guédiolo ko wari in f'a ka bɔ diyagoya
sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye finitigilakaw ka ɲininkaliw fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye civiliw ye ɲininkali taara k'olu sɛgɛrɛ n'o ye témoins ye sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo maa kologiri 3 bɛ yen olu welela kiiri a tile 15nan affaire marché par mode sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué i b'a ye k'a fɔ ni ɲininkali mun daminɛlen filɛ Grand Gué ko kun 2 t'a la ko ye kun 1 dɔrɔn tiɲɛ ni nkalon u ka wɔgɔ bɛ ka bɔ ɲɔgɔn na min b'a to Grand Gué maa minnu ye jotigiw ye olu ka jabajɛya maa minnu ye jalakitigiw ye Grand Guédiolo jalaki taara k'u sɛgɛrɛ min na u ka dilan a nɔgɔni fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nin kiiri in ye i b'a ye k'a fɔ n'u taara k'a di yɔrɔ min ma o de ye chambre criminelle du pôle économie et financier sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo olu kɔni ye u ka kiiritigɛlaw lawuli ni ka sɛgɛsɛgɛli ni nɔminɛ baaraw boloda maa minnu tɔgɔ taara ka d'u ma ni k'u bɛɛ ɲininka sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo b'a ye k'a fɔ ɲininkaliw de bɛ yen dɔw bɛ jamana kɔnɔ dɔw yɛrɛ ye duru don fiɲɛ na olu bɛ jamana kɔfɛ a ko kabini tarata don janvier kalo tile 13 Grand Guédiolo wele bilala maa 3 ma i b'a ye k'a fɔ ni k'olu ɲininka yanni olu bɛ ɲininka Grand Guédiolo ko ɲininkali taara ni ka min ye colonel major Birima So sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko ale bɛ waati min na jɔyɔrɔ min na o de ye directeur des finances du matériel ye n'o ye DFM ye ministère de la défense des anciens combattants sɛbɛnnikɛla ko ale ka ɲininkali kun tɛ dɔwɛrɛ ye Grand Guédiolo ale kɔni fɔra maa minnu kɔ kabini waati jan Grand Gué ku ayi u ye fɛn minnu ye walima k'a mɛn u kɔfɛ Grand Gué k'a kana dɔ fɔ n'o tɛ k'a ma k'a tile la dɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye o ma tɛmɛ ka bɔ yen colonel Badara Aliou Diop ale fana welela k'a ɲininka directeur du matériel et des hydrocarbures Grand Guédiolo ale fana welela min ye k'a ɲininka ale fɔra maa min kɔ kabini waati jan Grand Guédiolo k'u ye ko kɛ cogo min na a ye min faamu a ye min ye k'a kana dɔ fɔ sɛbɛnnikɛla ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen Grand Guédiolo o ye wele bila maa min fana ma o ye Aliou Badara Koyita min kɔni ye i b'a ye k'a fɔ k'ale fana wele n'o ye Lafiya Koyita i y'ale fana wele sɛbɛnnikɛla ko Lafiya Koyita ale de ye BMC SA ale ye o directeur général ye o tuma sɛbɛnnikɛla ko k'ale fana kana ɲɛfɔli kɛ n'o tɛ ko in kɛra tuma min na k'ale fana tun tɛ yen dɛ sabu min kɔni ye fulakɛ n'o ye Babaliba o de tun bɛ waati sɛbɛnnikɛla ko ninnu ka wele k'u ɲininka Grand Gué ko kun caman b'a la koyi min b'a to u sigira sigiyɔrɔ min na ko dɔw de tɛmɛna Grand Guédiolo yanni bi bɛ se u ye jateminɛ minnu kɛ u sigilen Grand Guédiolo k'a na kɛ n'u ye jɔni dɔn u ka se ka t'o jɔni ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko hali bi bɛ ko min na a ma ban n'i y'a jateminɛ min ye Segali kɔrɔ ye n'o ye secrétaire général du ministère de l'économie et des finances ye Grand Guédiolo ye wele bila o ma n'o ye madame Sidibe Jaminatou Esise k'ale fana kana ɲɛfɔli kɛ sabu ko in bɛ kɛ tuma min na Grand Guédiolo k'a kɛra ale de tun bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko o de ma tɛmɛ ka bɔ yen min kɔni ye hali bi ɲininkali kɛra ka maa min sɛgɛrɛ o ye Soyibu Mariko min ye marché public ye ale de tun y'a ɲɛmaaba ye a waati Grand Guédiolo k'ale fana bɛ dɔ dɔn sɛbɛnnikɛla ko ni maa minnu welela k'u ɲininka Grand Guédiolo bɛɛ lajɛlen kɔni da lawurusi la k'u kalo ni tiɲɛ lakika cɛ ko nkalon haramuyalen b'u da u bɛ min dɔw b'a fɔ sabu Grand Guédiolo jɔyɔrɔ min kɛra ka kalifa la Grand Guédiolo k'u tun bɛ ka baara kɛ jamana de ye o tuma ni jamana wele k'u ɲininka ko dɔ bɛ sen na o tuma nkalontigɛ haramuyalen don sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a da lawurusi kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɔyɔrɔ min tun b'olu bolo min ye ni contrat ye u ɲɛ ma d'a kan ko contrat in kuma bɛ fɔ tuma min na k'a fɔra k'a dossier bɛɛ lajɛlen bɛ taa bila ministère de la défense de la o tuma ko maa min b'a traité o ye ministre ale ni premier ministre ye ni min kan ka sara jamanakuntigi la o bɛ sara a la Grand Guédiolo o tuma ko k'a ko in bɛn nɛgɛ mɔ k'a datugu fiɲɛ kana fili k'a tɔgɔ da ko secret défense baara kɛra n'o ye a wari bɔli ko a papier sɛbɛnni ko Grand Guédiolo nin di yan fɛ ko maa si ɲɛ kana da kan o tuma a ka dan maa damadɔ ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo ko min fɔra ko secret défense Grand Gué ko hali n'olu b'o ministériso la ko kɔni ma sara olu la olu ɲɛ ma da fɛn na o tuma sɛbɛnnikɛla ko min ye Lafiya Koyita ye n'ale bɛ BMC la Grand Guédiolo ale kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye BMC a don in kama Babaliba tile Grand Guédiolo ko min kɔni maa dɔ bɛ yen u y'o kɛrɛnkɛrɛn k'o bila tan ni ka segin na wari min bɛ bɔ wari bɛ kɛ cogo min na Grand Guédiolo i ka da la k'a fɔ ko danna taara ka da o kan nka min kɔni ye banki ye Grand Guédiolo k'ale kɔni ɲɛ t'a la banki da bɛ don nin ko in na cogo min na
min fɔra don jamana marabaw fɛ Grand Guédiolo k'a kɛra ni sariya de ye o tuma ni tigilamɔgɔ in a y'a yamaruya ale de bɛna wari ta jamana tɔgɔ la ale de bɛ nin kɛ tan ale de bɛ nin kɛ tan o tuma kulu hakili kɔni bɛ min na min ye dolari wari $11,000 ani $800,000 k'o labɔra ka taa di jamana kɔfɛ min ye pankuru ni a minɛnw sanni ko ye n'i y'o lajɛ sefa la o ye miliyari caman ye dɛ o tuma k'ale bɛ se ka min fɔ o y'o de ye k'a fɔ de Grand Guédiolo ko banki kɔni nɔ bɛ nin ko in fana la o tuma k'u bilala min na o tuma k'o y'olu ka baara taabolo ye jamana ɲɛmaaw tɛ se k'olu bila baara la k'olu b'u ban a don in kama olu ka ɲɛmaaw de y'olu bila baara la k'u y'a k'a kɛcogo la sɛbɛnni ko Grand Guédiolo maa minnu welela bɛɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko in kɛra kɛcogo min na o tuma Grand Guédiolo kulu jabajɛlen don min ye secret défense ye ko a ko tun bɛ maa minnu ɲɔgɔn cɛ ko ni ɲininkali bɛ taa ka maa sɛgɛrɛ tiɲɛ don kulu ye témoins ye o tuma kulu kan k'u ka témoignage kɛ nka min kɔni wariko kuma wari di yan fɛ minɛnw san fɛ k'a bɛ maa minnu ɲɔgɔn cɛ kulu dɔnnen don koyi kunnafoni fila de ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Grand Guédiolo Camara n'i ye namaratɔ in daki kɔ a mɔmɔ a b'a fɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔn n bala cogo bɛ di Gwajabate ni subaga n'a fɔnɔna yɔrɔ min a bɛ yen yɔrɔ kɛ a kɔndugu ye a sen tɛ se yen bilen an bɛna kuma sɛbɛn min kan le fanal sige an bɛ iji ko de kan sɛbɛnfurakɛba Yusu Kulubalikɛ ko maison de haji 2026 u ye jateden min ɲini k'u y'a sɔrɔ wa u y'a sɛbɛnfura u y'a bɛɛ lajɛlen datugu kan ko nin kɛra baaraba ye baara belebele min ni maison de haji maaw n'u y'a kɛ jama dafara kosɛbɛ ba ti sabara i bɛna ye u jateden min ni o bɔra u fɛ u b'a kɛ tuma min yasuma b'a la n'o ye ka iyidenw k'olu ɲini o don kɔrɔfɔ b'a fɔ ko don min ye kuma in bɛ fɔ ko y'a sɔrɔ maa 10,000 ani maa 500 ani 36 o tɛ 5,200 maa 10,000 o ye 10,000 10,000 disons maa 10,000 ani 500 ani 36 ko y'a sɔrɔ k'olu tɔgɔ sɛbɛnnen don ka filɛ dɛ wa ko min kɛra ko de kɛra sababu ye donfɔlen min ni bɛn kɛra kan ko ka fɛn bɛɛ datugu ka bɛn o ma ko a teliyara ko u y'o sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ ko de kɛra nisɔndiya ye o baara o ma se ka sɔrɔ dɔwɛrɛ la koyi i bɛna ka na ye bɛnni kun bɛnnen b'a kan k'u b'a datugu ko ka bɛn décembre kalo tile 31 san 2025 o baara ko ɲana u fɛ yafuma b'a la k'o kɛra sababa ani hadada ye u bolo ma hakɛya min ɲininen don ala la ko u y'o sɔrɔ danaya k'o de taara ka da u kan u ka wuli ka jɔ la baara in a kɔnɔna la n'i y'a ko ta ka lajɛ ni labɛn in bɛɛ lajɛlen ko a kɛra ni agence 300 ani 43 de ye agence min ni yamaruya sɛbɛn b'u bolo Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ 300 n'olu de jɛra ka baara kɛ agence 300 43 n'olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara in kɛ yakuma b'a la agence 343 in ko danaya belebele de taara ka da u kan ko sabu sɛbɛnfura yamaruyali b'u bolo u ko agence baara k'a kɛ yakuma b'a la jamana a fan bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa olu de baara olu farala ɲɔgɔn kan ka baara kɛ sɛbɛnfura baaraw u bɛ taama min kɛ ka taa dugu la o baaraw o ladonni ko yala bɛ kɛ n'o ye cogo min ka bon baara bɛɛ lajɛlen ye k'o dilan k'o bɛn k'o don bɛrɛ la yasa ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya u bolo n'u taara Maga ani Midi ni a kɛnɛ kan nin wulikajɔ min kɛra bɛɛ kɔni b'a dɔn k'u y'a bɛrɛ bɛn cɛw ka hakɛya musow ka hakɛya u y'a bɛɛ lajɛlen fɔ yakuma b'a la n'o ye privé maaw olu ka fan yakuma b'a la i bɛna ye tiɲɛ yɛrɛ la baara in k'a ɲan'u bolo ko sabu u y'a ɲini k'a kɛ min ye ko a kɛr'u ye cɛw maa 50,000 445 muso 50,000 183 o de sɛbɛnna yakuma bɛɛ la yasa u ka baara tɔ a kun a bɛ se ka fori cogoya min na u bɛ se ka taa ni o maaw de ye wa iji a kɛnɛ kan maison de haji o kɔni de ye a ko a nima yɔrɔ ye u n'o o de jɛra ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ o de y'a dɔn fana ko baara min n'a ɲininu fɛ ko a ɲana ko wa k'a nunjuru k'a donna ko k'a ɲɛ yakuma bɛɛ filière min n'an y'o agence min n'an y'o fɔ 300 kɔ ala la k'olu ka wuli ka jɔ ko de y'a ko to don a tɔ don yangana yakuma b'a o la nin baara in kɔni k'u bɛ tɛmɛ a fɛ u ni agence mɔgɔw ani
ejidenw danaya a kɔnɔna la u bɛ nin baara fana kɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o tɛ dɔwɛrɛ ye magan u tɛ u ka dugu ye u fa dugu tɛ i y'a kuma b'a la u bɛ taa ka taa ala ɲini de kɛ sariya min fana bɛ magan dugukolo kan ye ko bɛɛ k'i ɲɛsin o ma dɛ sɛbɛnfura a bɔra fanali kɔnɔ Yusu Kulubali ka sɛbɛn don Garange hali bi bɛ ko min na o ma ban nouvelle horizon Garange nin ye la rédaction bɛɛ lajɛlen jɛra k'a sɛbɛn Garange esige ni den jara den laminɛna ye ka tɛmɛ denba kan Garange jolo suya ko b'i kɔnɔ manikala ko a ko min ye karamɔgɔ Sinayogo Garange jolo ani a dɛmɛba Garange jolo k'u bɛɛ lajɛlen taara kasoboba kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko buwa dɔnnikɛla ka datugu o b'a ka dɔnniya bɛ min a datugura dɛ maninfin kan ka dan yɔrɔ min na ni bana ka dan ye i bɛ taa ye fɛn wɛrɛ kɔnɔ Garange jolo garisɛgɛ ɲini kojugu e de bɛ taa bin dɔwɛrɛ garisɛgɛ kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Garange jolo nin ko in sɔrɔla min fɛ o de ye CAN Maroc 2025 ye i b'a ye k'a fɔ an ntolanciw bɛ sen na sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ an ka samata bɔn an tun bɛ kɛnɛ kan Garange jolo ka nin waati na an seginna ka na so sɛbɛnnikɛla ko o kɔrɔ ko an ta kɔni banna ko la a tɔ bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange jolo kabini nin CAN in daminɛna min ye nin morikɛn ye n'o ye mori denmisɛnnin don karamɔgɔ Sinayogo ale de kɔni bɔra réseau kan ni ka kumabaw fɔ k'a yira k'a fɔ ale de ye dɔnnibaa ye a dan b'a yɛrɛ la Garange jolo ale y'a tɛgɛ don fɛn o fɛn na Garange jolo ɲɛnabɔra min kɔni ni Maroc Coupe d'Afrique o ma k'a bɛna Mali kɔnɔ nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu ko ta kan b'a la ni faso maliden min y'a dɔn ale kɔni y'a ka ŋaniya ɲuman yira k'a ɲɛsin Mali ma ni maa min y'a dɔn i bɛ se ka wari sara o tuma ko so filɛ kɛnɛ filɛ o de kuma fɔlen Garange jolo min ye jura dɔ bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Sirifu Sidiki Ayidara ale ye commerçant ye min kɔni Sidiki Ayidara Garange jolo b'a ye k'a fɔ nafolo b'a kun ale fana ko fasoden ɲumanya kɔnɔ ko nin ko in tɛ balanko ye o tuma i mago bɛ joli la a y'a yira k'a fɔ k'ale mago bɛ sefa wari miliyɔn 100 de la ni miliyɔn 100 ni maa min y'o garanti ko i kɔni b'o siga kɔni tɛ min na feerelatigɛ wari i b'o sara ale b'a ka baaraw kɛ ni baara banna tuma min na kubu mana na ale ka miliyɔn 100 ale bɛ taa salo ka n'a ka so sɛbɛnnikɛla ko feerelatigɛ wari o tuma ale n'a ma dan ɲɛna bɛɛ lajɛlen y'a ye réseau kan n'o ye sefa wari miliyɔn 3 ye Sidiki Ayidara Sirifukɛ a y'o ta k'o di karamɔgɔ Sinayogo ma sɛbɛnnikɛla ko bɛnkan ye min ye karamɔgɔ Sinayogo i dan b'i yɛrɛ la i m'a fɔ k'i bɛ se ka kubu ta k'a di Mali ma wa miliyɔn 3 filɛ nin ye miliyɔn 3 in bɛ di Sinayogo ma tuma min na Garange jolo a bɛ ka wɔsi o ka wɔsi i b'a fɔ maa min ye barikɔnfaji ta k'a k'a kan i bɛ ka wari minɛ i bɛ kontan wari kalama fɛn bɛ bɔ min tɛ wɔsi ye Garange jolo Kamara sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye kɔ mɔna kan min kan jɛgɛ ma kilo kan dɛ wari minɛna min kama kumabaw fɔra min kama Mali bɛ kubu ta Garange jolo Mali yɛrɛ ma se min ye demi-finale ye i b'a ye k'a fɔ Sénégal ye olu kɔni ye an ka hakilina Sénégal kɔni ye o dansira la sɛbɛnnikɛla ko Sinayogo kɔni m'a fɔ ko maa b'an tɔ tereke dɛ a ko Mali bɛ kubu de ta Mali ma se ka kubu ta o tuma Sinayogo y'i da fɛ o kumaba mun na dɛ sɛbɛnnikɛla ko a welela a wele tɔgɔ filɛ pour l'ordre public sɛbɛnnikɛla ko Garange jolo i b'a ye k'a fɔ zon n'a bolofɛn sanna a bɛɛ lajɛlen ye zon ye maa min ye karamɔgɔ Sinayogo ka nin baara in kolokolo Garange jolo ka tila ka surafɛn ta ka d'a ma n'o ye feerelatigɛ o de ye Sidiki Ayidara ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye magistrat dɔ bɛ yen ale kɔni ye laɲini kɛ commissariat de police bɛ ACI 2000 la o tuma ko ka ni cɛ fila ko k'u minɛ sɛbɛnnikɛla ko minɛni in daminɛna ni cɛ fila la i b'a ye k'a fɔ sibiri don n'o bɛnna janvier kalo tile 10 ma o tuma min ye commissari ye ale y'u fila wele ACI 2000 kɔnɔna la u taalen ko yamaruya de dira ko ka aw wele sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali min kan ka ta ka kolo baaraw kɛra min kɔni ye commissariat ye ale y'u bila ni ka taa komini 4 na tribunal ye sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye tribunal ye i b'a ye k'a fɔ ale fɛnɛ y'u dala sumusumu sɛbɛnnikɛla ko ni k'u ɲininka k'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ye basigi jamana ye munna a ye maaw lafili ni ka maaw tromper ka maaw ɲɛnamini ka maaw nɛgɛ ka tila ka maaw janfa karamɔgɔkɛ a n'a dɛmɛba commerçant tora ko la dɛ sɛbɛnnikɛla ko Garange jolo kuma min taara k'u sɛgɛrɛ kuma in ka girin kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko a ye jamana bilisa ɲagami o kuma min ye karamɔgɔkɛ ye a yirala k'a fɔ ko e tɛ karamɔgɔ lakika ye nin tɛ karamɔgɔ lakika ka baara ye ni k'a ka jamana janfa ni ka tila k'a ka jamana k'a lafu min ye karamɔgɔ ye Garange jolo b'a ye k'a fɔ nin waati la a bɛ koko 4 ni ɲɔgɔn cɛ min y'a dɛmɛba ye n'o ye Sidiki Ayidara ye o fana bɛ koko ba 4 ni ɲɔgɔn cɛ
bɛɛ bɛ k'i miiri ka fɔta i ka kɛta la sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye karamɔgɔ Sinaɲɔgɔn ye maaw kɔni tun ye layidu ta caman kɔni y'a yira k'a fɔ dugukolo walima so bɛ jɔ nin bɛ d'i ma nin bɛ d'i ma nka min ye 100 000 ye a tun bɛ da ka miiri n'o de ye maa min kɔni y'o garanti ta Grand Guédiolo ko in taara wo de kan sɛbɛnnikɛla ko min ye u ka jugement ye o tuma ko bɛ kɛ don n'a nataw la mun y'u bila nin baara in na ka ɲɛsin jamana janfali ma zone n'a bolofɛ sanna k'u bɛɛ kelen karamɔgɔ Sinaɲɔgɔn a ye ko sɔrɔ dɛ min ye Sidiki Ayidara ale fana ye ko sɔrɔ Grand Guédiolo nin bɔlen kɔfɛ Mali ka ntolanci wɛrɛ la maa na ye réseau kan k'i bɛ kubu ta ka di Mali ma wa kojugu ye maa karamɔgɔ ye i bɛ nɛgɛ n k'a fɔ fo k'i sa kojugu o ye maa karamɔgɔ ye a fɔr'u ye ka f'u ye Grand Guédiolo i bɛ se a la k'a kɛ binkɛnɛ sanfɛ n'i ma min dege i t'o jaabi sɔrɔ karamɔgɔ ko ye tiɲɛ ye bɛɛ b'o dɔn nka k'i sigilen to so kɔnɔ ka maaw janfa ka maaw nɛgɛ Grand Guédiolo ma se ka min baara kɛ k'e b'o sɔrɔ diyagoya ayiwa kojugu ye maa karamɔgɔ ye dɛ problème filanin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn Bois Diabaté naamu soir de Bamako mun bɛ yen wuladala kunnafoni Bois Diabaté ye segukaw fɛ yen ko de ko a gɛlɛyalen don karatata kanabaliya taji k'o tɛ sɔrɔ o kɛn bɛ sababu ye hôteliw k'olu datugu ko jumɛn ka hôtel datugu subhanallah Bois o ye mankan gan ye dɛ barokɛda la kuma bɛɛ kan ka fɔ ko fo hôtel datugu la kibaru o man ka fɔ dunanw bɛ jigin min tourisiw jigiyɔrɔ ɲɛnajɛkɛlaw mana na fɔra sa u bɛ jigin hôtel la n'o bɛɛ datugunen don ba tɛ sa hali ni Grand Guédiolo taara mission na Segu sisan n bɛ jigin hôtel de la n'o datugura Guédiolo bɛ simi n bɛ simi a jakojugu ɲɛfɔma ko lotoli sigɛ ko n kɛ a filɛ dɛ catiribɔlaw mana taa hôtel o ye tiɲɛ a bɛɛ bɛ ten o ye tiɲɛ o la sa naamu ala la segukaw u ye mankan wuli mankan ye jumɛn ka nganbo gosi k'a da duguden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a da faamaw tulo kan ko gɛlɛya belebele ko a bɛ u da la hôtel datugu ye ayiwa ko fila don kanabaliya hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ taa u attaquer nka a kuma min bɛ fɔ client minnu bɛ na a bɛ kɛ sababu ye k'u jatigɛ jatigibaliya u bɛ na u bara Segu a dugukolo kan n'o dun kɛra i tɛ tourisme minnu bɛna tourisme kɛ ka na yaala bolo da i t'olu sɔrɔ minnu bɛna dugu la k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ ta ka an sɛgɛn nafiɲɛ bɔ yanni an ta yɔrɔ ka dɔn olu fana tɛ sɔrɔ a bɛ gɛlɛya o fana bɔlen kɔfɛ taji ko gɛlɛya da nana so ma ko taji tɛ sɔrɔ o bɛɛ kɛra sababu ye hôtel datuguli o ka kɛ ni taji ma sɔrɔ ka kɛ groupe la courant tɛ sɔrɔ o la ko nin ko fila ko de kɛra sababu ye gɛlɛya kasabi ye a ti sɔrɔ yɛrɛ fiyewu sabu ni baara tɛ kɛ wari ti don o bɛ kɛ sababu ye région min ko fɔra i y'a faamuya b'a la a bɛ degun na s'o ma ayiwa Segu dɔrɔn tɛ koyi u filɛ ka nin min fɔ n'a bɛ région wɛrɛ kan nin fɛn kelen de don gɛlɛya bɛ na ni kanabaliya b'a région na taji tɛ sɔrɔ baara tɛ se ka kɛ o don o bɛ taa kun cɛ jumɛn na réceptionniste minnu bɛ maa bisimila olu ka baara o bɛ jɔ yɔrɔ furannaw olu ka baara o bɛ jɔ minnu bɛ tobili kɛ olu ka baara o bɛ jɔ a bɛ kɛ sababu ye minnu yɛrɛ taa mɛn baara la a yɔrɔ la olu bɛɛ lajɛlen b'u ka minɛnw ta k'u yɛrɛ ɲini ONG b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman donc k'u bɛ nganbo de gosi k'a ɲɛsin faamaw la sabu nin kuma bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin faamaw de la nin fɛn fila in k'u k'a lajɛ kanabaliya a ka ɲɛ Segu dugukolo kɔnɔ n'o bɔra yen taji ko k'o k'a lajɛ o fana ka se ka nɔgɔya n'o tɛ gɛlɛya da de don ya kuma b'a la hôtel bɛɛ lajɛlen k'u y'a bɛɛ lajɛlen daw sɔgɔ ka tile don a la k'a kɛ ko ŋami kunnafoni tɛ ɲuman ye dɛ wala an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli don kosɛbɛ Grand Gueye l'hôtel mun bɛ Segu n'i y'i da k'i miiri a bɛ sɔn ka caya ni Mali région bɛɛ ye k'a sababu kɛ festival sur le Niger mun bɛ yen Grand Guédiolo jama mun bɛ taa yen a ɲɔgɔnna festival duman tɛ Mali kɔnɔ jama mun bɛ taa yen a ɲɔgɔnna jama tɛ taa Mali région si la o kama l'hôtel cayara n'a fɔra ko maaw de bɛ ka baara kɛ yen k'u ka denbaya balo o l'hôtel ka datugu tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maa siran ko kɛnɛbala ni taji ko a bɛ maa siran o tuma Ala ka a to kana ka sabati taji ka sɔrɔ yaasa maa ka baara kana tiɲɛ sabu maa kelen ka baara mana tiɲɛ Grand Guédiolo tɛ ɲuman ye dɛ o ye du kelen ta tiɲɛnen fɔlɔ ko o ye kelen ye ka fɛn ɲini ka na so kɔnɔ fakɔrɔ ni bakɔrɔ ni muso ni denw k'u ka degun ta Ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye Grand Gueye sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔsulugu kan ja an bɛ taa jibi fan fɛ kunnafoni tɔ bɛɛ
an bolibaatɔ donna an wasalen sɛbɛnkura min b'i bolo i da don a kuma la i k'a lakali. ne bolo ɲɛ o ye lasira nin maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye kotigibatigi ye n'o ye Abani Dugure marakakɛ ka kɛlɛmu ka di sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo ko fɛn dɔ bɔn bɛ an ka jamana in kɔnɔ bi n'o ye réseaux sociaux ye k'a kɛn bɛ ka kɛ sababu ye min ye butigitigi caman bɛ yen Grand Gué ni k'u ka butigiw dafiri sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué min ye an ka jamana i b'a ye k'a fɔ ko n'a donna kɔnɔ Grand Gué i b'a ye k'a fɔ ale ɲɛnɛmaya cogo ni tɔw ta kɛcogo tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko ko diɲɛ ko bɛɛ n'a waati don diɲɛ yɛrɛ ye waati ye sɛbɛnnikɛla ko kunu maaw de tun bɛ wuli ka taa butigi ni butigi i bɛ taa samara san fini dumuni Grand Gué ka t'i ninganfɛnw san nka ko bi sigilen i ka salon kɔnɔ i bɛ yɛlɛ réseau kan Grand Gué ni k'a lamunumunu k'a lajɛ ni ka sin k'i ɲɛna fɛn dɔ ye ka wele b'olu ma k'a na ne bɛ nin kin kɔnɔ Grand Gué joona joona dɔ bolobatɔ bɛ sin ka na n'a ye aw bɛnna min kan i bɛ sin k'o d'a ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o lajɛ o bɛ fini kunda samara kunda hali min ye dumuni kunda sɛbɛnnikɛla ko hali min yɛrɛ bɛ n'o kɛn bɛ dabalibanko ye o ye adamaden yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko maa caman yɛrɛ bɛ k'olu kɛn bɛ ka muso sɔrɔ ka muso furu ala ni réseaux sociaux muso cɛ ɲuman kɔni fɛn ɲuman ni bɛɛ tɛ ɲuman ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko i bɛ k'i kan fɔ ko la dɛ o jɛman b'a la wa a bɛɛ b'a la n bɛ don réseau la subhanalayi i bɛ dan dugu la Elhaji Grand Guédiolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa caman kɔni ye fɛnw san réseau kan Grand Guédiolo a ma k'olu ninganfɛn ye nimisa bɔra ko la dimi bɔra ko la Grand Guédiolo k'a daminɛ i sago ye fɛn mun ye ka t'i sigi k'a lajɛ walima k'a ta k'a yugujugu k'a k'i sago ye Grand Gué n'i ma sɔn o ma fo ka weleli kɛ réseau kan ko fɛn minnu bɛ yira a caman bɛ yen Grand Guédiolo k'olu t'a lakikaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye échantillon ye n'o ye premier choix olu bɛ yira réseau kan nka ni ala ma kunnaja deuxième choix walima troisième choix Grand Guédiolo o bɛ ta ka taa d'i ma o tuma min kɔni ye feere tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ dɔ wɛrɛ t'i bolo de nimisa ye nka n'i ye adamadenw fana lajɛ min ye maa caman bɛ furu kɛ réseau kan muso tigɛ ko ɲuman ni cɛ ɲuman ye Grand Gué ka taa ye k'a fɔ cɛɲa ani jogo fɛn kelen tɛ e tɛ maa min dɔn i t'a somɔgɔ dɔn i t'a buruju dɔn Grand Gué a mɔna cogo min na i t'o dɔn a bɛ se min na i t'o dɔn f'a ye tuguni ka ɲi o de ye e ja o pɛlɛpɛlɛnin o de ye e ja Grand Gué ni ka wele bila ma k'e b'o fɛ Grand Gué ni k'o furu ka don i ka so kɔnɔ n'a ma k'e sago ye o ye jɔn nɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Grand Gué maa min fana ye nimisa k'o furu la k'o fana ka ca fo k'a dama tɛmɛ min kɔni o butigi minnu bɛ yen u bɛ l'impôt sara u bɛ taxe sara u bɛ courant sara u bɛ sotigi ka wari sara Grand Gué kulu kɔni sigilen bɛ olu ɲɛ tɛ client na bi dɛ client bɛɛ lajɛlen bɛ réseau kan ko maa t'a fɔ baaratigɛ ye réseau kan sabu ko bɛɛ n'a kuma don nka réseau baarakɛlaw u ye butigitigiw ka marché minɛ dɛ ko k'o fɔ ka nɔgɔ b'o la Bamakɔ b'o la Mali duguba bɛɛ b'o la bi Grand Gué hali ni selibaw sera dɔw yɛrɛ tɛ déplacer ka taa saga san u b'u sigilen to sɔrɔ ne ka weleli kɛ réseau kan u ka saga bɛ n'u sɔrɔ u ka so ko filɛ dɛ n'o taara kɛ siniwa saga y'i bolo ko filɛ dɛ diɲɛ ko bɛɛ n'a kuma don dɛ an ka ta ni ala ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lasirɛni kɔnɔ Dugure n'o ye Abdramane Dugure ale ka sɛbɛnni don Boy Diabaté soir de Bamako a kumana a ko di k'an ka tɛgɛrɛ ba fɔ an ka sɔrɔsiw kun waaw les femmes tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ baara la u ye fini ta ceinture samaraba fugula marifa BRDM grenade u y'a ta kan min na u bɛ ka baara kɛ payi terroriste baden k'u y'a bɛɛ lajɛlen salo CBT o fan fɛ Boy Diabaté Yusufu Konatɛ ale de kumalen don soir de Bamako kɔnɔ kunungo araba kalo tile 14 janvier kalo san 2026 an ka état major général des armées kunnafoni a y'a bɔ k'a bi yakuma b'a la kunnafoni a ɲɛsinnen don an bɛɛ lajɛlen ma yasa an bɛ se k'a lamɛn a ka dɔn u bɛ ka baara min kɛ u bɛ larawuli min na jamana fan bɛɛ lajɛlen i bɛna ye u ka dugu fan bɛɛ k'a lakana olu ka o baara i b'a ye janvier kalo tile 13 san 2026 u ka avion belebele minnu n'o bɛ kanani kɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a ye a dasi yakuma b'a la terrorisiw kun yɔrɔ la yɔrɔ min n'a bɛ CBT ko fɔ o bɛ Banama yanfan de la ka na Kulukɔrɔ région o fɛ kunnafoni b'a fɔ cogoya min na u ka gosili fɔlɔ o kɛra sababu ye groupe armé terroriste u tun bɛ moto la ka dankari olu la filananw olu tun bɛ pick-up la pick-up in a dogolen tun bɛ kungo fantan bantan de kɔnɔ u y'o fana dasi
hakila jigila janvier kalo kile 12 an ka force armée malienne tiɲɛ la ko kun ye wuli ka jɔ kɛ wuli ka jɔ caman ba den koyi wa k'a bɛɛ lajɛlen kɛra sababa ani hadada ye Segu yanfan Buguni Moti u ka wuli ka jɔ fɔlɔ k'u ye terroriste minnu u ka base belebele dɔ o tun bɛ kungo kolo fantan bantan kɔnɔ Sunzan fɛ o bɛ Segu région k'o kofɔ farapu filanan k'u da kolon walo k'u file kolon walo o kɛra sababu ye ka tɛgɛ da u ka groupe kan o dugu le tun bɛ ŋɛɲɛ kɔnɔ u taara tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan u ka yɔrɔ dɔ fana bɛ yen u taara u ni moto de tun bɛ yen ayiwa zantigila Zancɛbugu o fanfɛ yɔrɔ la kungokolo belebele kɔnɔ n'u ko a ma ko Kekoro o bɛɛ Buguni yanfan in fɛ u ka wuli ka jɔ sabanan k'u ye yɔrɔ ɲini zen in na groupe armée terroriste u tun kɛn bɛ ka taa u daga ye kungobilen kɔnɔ u y'a dasi olu fana kan Jafara bɛ yanfan in na région de Mopti an ka état-major général des armées u ko k'olu filɛ ka ni wuli ka jɔ min kɛ k'a tugu ɲɔgɔn na dɔwɛrɛ tɛ koyi jugu ninnu u dasili k'u minɛ k'u bolofɛnw minɛ k'a bɛɛ bɔ su la ya kuma b'a la dugu a bɛ se ka lafiya cogoya min na o la k'u t'u ka baara dabila bi u t'u ka baara dabila sini jateminɛkɛlaw kɔni y'a jira tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ka mugu kɛ ka jugu ntaraki tiɲɛ yɛrɛ la k'u b'a kan dɛ k'an y'u bila fɛn min na k'u y'a kɛ ko fo k'a dama tɛmɛ kunnafoni an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ k'a bi bɔli Yafumabala Yusu Konate a ka sɛbɛn don. Garanke Yusu Konate ka sɛbɛnni ale bɛ dan sigi an ka bi kibaruw la kojugu Garanke ka da fo lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen tulo kan nin waati la maa caman de bɛ yen u tɛ k'an sɔrɔ kanali kan Garanke arajo Jɛgafɔ ka niveau tɛ n'o tɛ an bɛ baara la kumaso kɔnɔ dugu jɛko 20 ayiwa min ye pan technique ye o tuma o baaraw de bɛ ka ɲɛɲini maaw k'u muɲu ka sabali Garanke arajo minnu bɛ Canal Plus kan Garanke b'a ye k'a fɔ gɛlɛya b'a bɛɛ sɔrɔli la o tuma ni ko sigira sen kan bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ nɔgɔya la n'o tɛ a da tɛ anw na an bɛ ka baara kɛ dugu jɛko 20 o tuma min ye baarakɛlaw Garanke u b'a ka hakili la a tɛna bila ka sumaya bilen o tuma sɔɔni a ko bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Garanke ni kunnafoni banna n'an ye waleɲumandɔn foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Garanke o y'an ka baara taabolo ye wa o ye arajo baara yɛrɛ taabolo ye ka jama fo jama min ye danna d'an kan jama min y'an lamɛn an ma dɔrɔmɛ kelen di jama min ma Garanke an ma wuli jama min bɛ wuli an ma sigi jama min bɛ sigi an ka maakɔrɔbaw Garanke k'a daminɛ Kayi ka taa bila Menaka Garanke bɛɛ lajɛlen de ko dugu jɛko 20 ko arajo Jɛgafɔ o ye koba ye Garanke o ye danaya ye o ye jigiya ye o ye bonya ye Garanke diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko bonya bɛ Manden bonya masegin bɛɛ an fana bɛ bonya masegin ta k'a ɲɛsin olu ma k'u ni cɛw yɛrɛ ye Garanke ka danna ta ka dan kan Garanke ko Ala ka kanu to kanu mana fɛn min faga o ma jufa ko ye Ala ka kanu to Ala kana fɛn bɔ an da min bɛ kɛ gasi min bɛ tiɲɛni kɛ Ala ka fɛn bɔ an da waati bɛɛ min bɛ dilanni kɛ min bɛ jamana jɔ bɛ wuli dɔ bɛ sigi Mamadu Mayiga ale bɛ nin sigi notre sous-sol an ka dugu jukɔrɔ nafolo olu lahila bɛ cogo di Garanke ni ka maa wele kana maa minnu ka baara don k'a tɛntɛn k'a yɛgɛyɛgɛ ni ka kunkun n'a ɲɛ di lamɛnnikɛlaw ma bi baara filɛ nin ye fulakɛ misi tan